Lakanabagaw ka seereya dɔ ye kunnafoni di VOA Bambara ka kunnafoni sɛnsɛnnaw ma ko yɛrɛ kɔlɔsi dugulenw n'u bɛ wele ko VDP mɔgɔ 38 ɲɔgɔn de fagara dangarili dɔ senfɛ min kɛra Noya ka jamana camancɛ yanfan ka taa kɛɲɛ ka yanfan fɛ. A jadijɛkulumaw ka wulikajɔ fanba k'o bɛnna yɛrɛ kɔlɔsi dugulen VDPw de ma. I n'a fɔ duguden dɔ ye seereya di cogo min na AFP ka kunnafoni di so la. A y'a lase ko nin dangarili wale ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Noya ka ko yɛrɛ kɔlɔsi dugulen VDP mɔgɔ 30 kɔ ɲɔgɔn de bɛ minnu bɛɛ lajɛlen fagara nin dangarili in senfɛ ka fara caman olu joginin kan. A yɛrɛ kɔlɔsi dugulenw n'u bɛ wele ko VDPw n'u ka wulikajɔ fanba dɔ bɛnnen don Burkina Faso jamana finitigiw dɛmɛni ma k'a dangarili kasara bonyana kosɛbɛ ka taa olu fan fɛ. I n'a fɔ seereya in y'a fara kan cogo min na. Ale maa kelen in ka seereyaw senfɛ ko bolimafɛn sen fila n'a bɛ wele ko motocyclette o camanw de minɛna ni ka fara kɛlɛkɛminɛnw caman kan a dangarili kelen in senfɛ. Wa ko fɛn min ye yɛrɛ kɔlɔsi dugulenw ye olu ka wulikajɔ fanga kɔni sera ka bonya fɛnɛ kosɛbɛ min fɛnɛ kɛra sababu ye u ka jadijɛkuluma maa 40 kɔ fɛnɛ bɔnɛ u nin na. O kɔfɛ lakanabagaw ka wulikajɔ larawulili o daminɛna ni marabolo kofɔlen ninnu kɔnɔ i n'a fɔ lakana finitigi dɔ fɛnɛ y'a seereya di cogo min na. Yɛrɛ kɔlɔsi dugulenw n'u bɛ wele ko VDPw olu ka jɛkulu ɲɛmɔgɔ dɔw fɛnɛ ye lasiliw kɛ ko dangarili wɛrɛ o fɛnɛ taara ka ɲɛsin u ma ntɛnɛndon min kɛra Gayeri Komojari province kɔrɔnfɛn fan fɛ. O fɛnɛ senfɛ k'u ka cɛden mɔgɔ 4 o de bɔnɛna nin na. Nin don kofɔlen in na Tawalibulugu duguladenw olu fɛnɛ tun ye wulikajɔ hakilina dɔw yira ka kɛ ni jadijɛkulumaw ka dangarili wale lawarali ye u ka mara kɔnɔ. Wa min senfɛ u ye bolokɔni tura kan k'a fɔ k'u bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma walasa ka se ka wuli ka dɛmɛ don u ka marabolo ma yɔrɔ min ni a bɛɛ lajɛlen datugunen don jɛkulu maramafɛntigiw fɛ kabiri kunɲɔgɔn damadɔ. Nin kɛra mara dugudenw caman ka seereya ye ka kɛɲɛ ni dangarili ninnu ye.